sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 sanga ɲa 7 an taara gosira an fɛ yan waati kelen filɛ ni ne denkɛ ani n burankɛ Tijani Sangare Tasada ale ka moto bala ni waati in na a ka denbaya la o waati kelen kanubagaw o filɛ ni Lasana Kone ale ka moto bala Fandemakaw fɛ yen o waati kelen kanubagaw o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoniw lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kɔnɔw la ŋunuŋunukan cayalen bɛ Mali kɔnɔ tile 2 in na furancɛ fanga min n'a tun bɛ yen a ma ɲɛ min kɔ a kɛra u ye ko u bɛ nin ka dɛsɛ o y'a sɔrɔ waati tɔ man jan o kɛra sababu ye u ye walan sɛmɛ kunungo bandaw a tilara ko kura k'i bolokun jɔ Mokutari Wanna ko a ka gouvernement kura labɛn ka di malidenw ma baarakɛlaw ka INTM u ye wulikajɔ min kun boloda ni sigikafɔ kɛra kunu sigikafɔ in u ma faraja la kuma sɛbɛkɔrɔ cayara kosɛbɛ a ma ɲa min kɔ bɛn ma kɛ ko la INTM bɛna taa ka gɛrɛbu la kangabakaw fɛ yen an bala dɔnniya k'a fɔ dugu min n'a bɛ fɔ ma ko Donbola ale ni Jula Fondo o sigidalamaw fara ɲɔgɔn kɔ kasara kɛra fo maa 8 bɔɲɔgɔnko o de bɔnna n'u nin na ninnu de y'an ka sɔgɔmada in na dɔnkiwari bakurubaw ye dɔnkiwari min fana ni Karim Sibe de bɛna lase aw ma o la an bɛ dugawu don kɛ an yɛrɛ ye bi ye sibiri bi lɔhɔrɔma Ala k'a di aw ni ne ma ŋunuŋunu kuma cayara Mali la kosɛbɛ o kɛra sababu ye an b'a aw ladɔnniya k'a fɔ bandaw o tɛgɛnɔbila kɛra a sɛbɛla kunungo k'o d'a ma ka baara bila sɛbɛ o de don gouvernement min bɛ yen bi n'a ɲɛmaaya kalifalen bɛ Mokutari Wanna n bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a nana ye k'a fɔ kabiri o sigira minisiriya in na gouvernement sigira sen kan maaw hakili tun b'a la k'a fɔ fɛn caman bɛ se ka kɛ a si mana se ka kɛ misali la a nana ye k'a fɔ kuma min ni bandaw sigira jamana ɲɛmaaya la a y'a jira k'a fɔ ko fɛn fɛn n'o ye nafolo dun Mali la k'a ti a si to yen wa ko ni yuruguyurugu a bɛ fɔlɔ o de ma k'o kɛlɛ o yuruguyurugu kɛlɛli o kuma kɛra kɔni kɛra kuma ye ten foyi ma se ka kɛ minnu ni siga kɛlen bɛ olu ma k'a fɔ olu ye wari dun malidenw mako bɛ yɛlɛma min na a yɛlɛma kɛcogo si t'a la nin cogo in na tan misali la o kɛra sababu ye kɛrɛfɛ kumaw cayara ko n'a kun kan ka kɛ misali la u nana sɛgɛsɛgɛ CEDEAO ka nali na kɔsa in na ko n'a y'a sɔrɔ 100 saradala baara min kɛra kabiri furancɛ fanga sigira a nana ye k'a fɔ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ baara min sera ka kɛ k'a ma tɛmɛ 25 ka 100 sarada la waati dun bɛ ka taalen ka kuma bɛɛ o ŋunuŋu kuma fana cayalen bɛ gɛrɛbugu kumaw bɛ sen na ko caman bɛ ka don sen na ka sangaw bɛɛ lajɛlen ma a ma ɲa min kɔ Mokutari Wanna ale nana ye k'a fɔ kuma minnu cayara ani jarakili kɛlen bɛ dɔw nɔfɛ ko u ye minisiri dɔw di minisiri minnu ni minisiriya kun man kan a taara ta cogo min na ani minisiri dɔw bɛ yen yɛrɛ olu kɔni tɛ ka baara kɛ kɛcogo la hali n'a sɛbɛnna k'a d'a ma ko a tɛ ka kɛcogo la o sɛgɛsɛgɛli nana boli ka na ye k'a fɔ n'i ye nin bɛɛ lajɛlen lajɛ malidenw u bɛ kɛrɛfɛ kumaw la o dun laban ye ko dɔ ye don dɔ sanni ka s'o ma teliya la Mokutari Wanna ale ye walan sɛmɛ ka taa walan sɛmɛ sɛbɛn di bandaw ma kunungo sɔgɔmada o kɛra laban ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ bandaw fana sɔnna o démission ma ko nka kɛlen bɛ ko kura ka baara kalifa maa min na o ye Mokutari Wanna kɛlenw ye k'a k'a lajɛ teliya la ka gouvernement kura sigi walasa yɛlɛma bɛ se ka don kow la cogo min n'o t'a fɔra fɔ cogo min na jamana ɲɛmaa kɔrɔ bɛ Boubacar Keita nafolo tiɲɛna tiɲɛ cogo min na n'a fɔra ko o tigilamaaw kelen olu kɔni bɛ giringajɔ la foyi tɛ ka bɔ ko la ko ni kunnamadiya kɛ ni jamana tora nin cogo in na gɛlɛyaba bɛna don a la jateminɛlaw ka hakilinaw la o sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlen nana ye k'a fɔ dɔw fana da kun kan ka don furancɛ fangako in na k'olu da ma se ka don a la o bɛɛ lajɛlen gɛlɛya kɛra sababu ye ni yɛlɛma donna Mali gouvernement la nin cogo in na o y'a sɔrɔ kunungo sɔgɔmada n'a a jala k'a fɔ UNTM ale y'a ja kabiri waati jan ko ka baarakɛlaw ka hakɛ k'o kɔlɔsi min ni min ka kan ko ka a di o ma o la hali n'a y'a sɔrɔ o furancɛ fanga dɔ ko waati bɛɛ lajɛlen ka kan i ka laɲini na kunungo kɔni ma nɔgɔya fiyewu bourse de travail la
kadaka ko u ye sigi ka fɔ min ka kɛra kɛlɛ yɛrɛ dan ye fo kana o ye kuma jugu seri ɲɔgɔn kan kosɛbɛ kunu secrétaire général UNTM tɔgɔ la a sɛbɛkɔrɔ kuma na ni maa min bɛ Zegwa kunnafoni kan a ma fɔ nanzarakan na a y'a fɔ tubabukan de la a y'a jira a ma fɔ nanzarakan na a y'a fɔ bamanankan de la ka da kan Yakuba Katile a y'a jira k'a fɔ ko kani y'a siɲɛ fɔlɔ ye sigi ka fɔ n'o bɛ sen na k'a fɔ ko négociation bɛ yen ka bɛn ɲini maaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ yen ko ka sira di kunnafonidilaw ma kameratigiw jɔlen don kunnafonidilaw jɔlen don bɛɛ lajɛlen jɔlen don kɛnɛ kan olu minnu n'olu bɛ k'i plaignent olu ka kuma bɛ ka kan ta wa ko kabiri ala ye Mali dan o n'a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ ale fɛ o ye janfa labɛnnen de walima k'a yira malidenw la k'a fɔ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen ko a bɛɛ lajɛlen da bɛ UNTM de la o kunnafoni minnu dira an b'a ladɔnniya k'a fɔ o ma bɛn fɔ la o ma bɛn fɔ min na ko Mali gouvernement o y'a jira k'a fɔ ko n'a a kɛra o kɛcogo la ko sariya dɔ bɛ gouvernement bolo sariya bɛ se ka yamaruya di ni maa ma n'i ye wuli kajɔ kɛ sariya dɔ bɛ yen ko bɛ se k'i nɔ minɛ k'i don kaso la nin kuma in o ma bɛn a la Yakuba Katile fana y'a jira a ka babu la k'a fɔ ko n'i y'a mɛn Mali gouvernement n'i y'a mɛn État dɔw de jɔlen bɛ État jukɔrɔ ka jukɔrɔma don don o maa kofɔlen min bɛ yen nɔ n'o dɔw bɛ tali kɛ FMI ani Banque mondiale la ani Union européenne na ko ani Union africaine na olu ka dɛmɛ yɔrɔ bɛnkan de bɛ UNTM ale ni olu ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnkan olu la ko a jira k'a fɔ olu bɛ Mali sɔngɔrɔma don don nka olu ka baarakɛbaga walima olu ka kolatigɛbaga o ye UNTM de ye Mali la yan Yakuba Katile y'o de fɔ n'a ma ɲa k'a fɔ gouvernement bɛ ka olu lagosi nin cogo in na o bɛna fɛɛrɛ kɛ ka kuma ko olu fɛ o ka dɛmɛ fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ bɛ jɔ ka da kan ko a da tɛ Mali la minnu bɛ jamana ɲɛmaaya la k'a da bɛ o de la a ma ɲa min ka kɛrɛw ye gouvernement ma ɲa ci kɔ UNTM fana ko cogo bɛɛ lajɛlen na n'a bɛ nin cogo in na olu ye grève min boloda ka bila n'ala ma ko wɛrɛ kɛ ntɛnɛn don na tile 5 bɔɲɔgɔnko grève don ko a tɛ bɔ a ma fiyewu grève k'a bilara yɔrɔ min na a bɛ ta yen o yɔrɔ kelen na ntɛnɛn don kangabakaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ kasara donna dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ Dɔnbola ani Julafondo nin dugu fila o fɔra ɲɔgɔn kɔ kana kɛ kasaraba ye kasara min kɛra sababu ye ni maa sigi bɔɲɔgɔnko de bɔnɛna nin na a min kɔni sɛbɛkɔrɔ joginna ko kɔnti t'a ban wa o kɛra sababu ye kununko an b'a ladɔnniya k'a fɔ Kulukorokaw ka gouverneur Lamini Kapori Sanogo a ye taama kɛ ka taa se Kangaba ka taa fo nin yɔrɔ kɔfɛlen na Dɔnbola ale ni Julafondo k'o bɛɛ lajɛlen wele kɛnɛ kelen kan o y'a sɔrɔ sigi ka fɔ caman kɛra ni ɲɔgɔn cɛ nimisa nana fan bɛɛ lajɛlen na kɛlɛ kɔni a kɛli kɔni tamaki t'a la a b'a kɛ dɔrɔn sanni sɔnni cɛ bɛɛ lajɛlen bɛ nimisa o de kɛra Julafondo ale ni Dɔnbola ni ɲɔgɔn cɛ o yɛrɛ dama balima dama ko o kɛlɛla dugukolo ko de la yɔrɔ min ni sanu b'a la o kɛra sababu ye ni maa caman nin bɔnɛna nin na nin cogo in na ka tila ka maa caman o jogi Patrick Ashi Kolobarikaw ka premier ministre a seginna sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 21 ka bɔ a ka furakɛli o lihalaw la Faransi a jala k'a fɔ tarata don sɔgɔmada joona o y'a ta avion kelen na ka taa n'a ye a dantɔgɔ la avion na ka da kan ko farigan dɔ b'a la min bɛ ka k'a sɛgɛ kosɛbɛ wa maa caman tun sirannen bɛ n'a ye nka a seginnen kunu surɔ nɛgɛ kanɲɛ 21 a ye maaw kunnafoni k'a fɔ basi foyi t'ale la tiɲɛna ko a kɔni opération dɔ kɛ n'o ye farigan dɔ tun b'a la o furakɛli baaraw kɛra ko nka bibi n'a ta tun seginna de ka taa o ko lajɛ wa ko a bɛ ala tano bi ka da kan ko a seginna ka na ni dun ye nin jateminɛ n'i y'a ye k'a fɔ Patrick Ashi ale ka bana ye maaw siran san kelen premier ministre 2 o sabanan n'a fɔra ko kura tɔ ninnu taara taa cogo min na ko hali n'a sɔrɔ a banaw tɛ kelen yecogo ani fɔcogo la ko nka a bɛ minɛcogo ka surun ɲɔgɔn na ka da kan ka daminɛ fɛn min n'o ye Amadu Gɔn Kulubali o bira bi cogo min na k'o cɛ ka taa n'a ye fɛn min n'o ye Ahmed Bagayogo fana bira o bi cogo kelen na k'a cɛ ka taa n'a ye hali n'a sɔrɔ nana Amadu Gɔn Kulubali nana o y'a sɔrɔ tɔ t'a la beretun n'o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛra nin cogo in na ta ko dun kɛlen bɛ ka maaw siran n bala donna k'a fɔ Patrick Ashi kununko kɔnɔ a seginna ka na Côte d'Ivoire jamana ka nɛgɛ kanɲɛ 21 Burkinakaw fɛ an bala donna k'a fɔ olu ka baarakɛla dɔw minnu n'u bɔra baara la a mɛnna o bɛ k'u ka laɲini kɛ Jefɛrɛn Jabɛri fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ o ye ministre kura ye min ka baara ɲɛsinnen bɛ mankan banni ma Burkinakaw ni ɲɔgɔn cɛ ko o k'a lajɛ k'i kɔfilɛ olu min ka baara tiɲɛna a bɛ san caman bɔ bi ko o kɛra sababu ye ni u kan ka wuli kajɔ de kɛ walasa olu fana ka hakɛ o bɛ se ka na cogo min na an bɛ segin ka na Mali la an b'a dɔn k'a fɔ Sogonikɔ échangeur min filɛ Sogonikɔ ka ɲɛsin Sogonikɔ gari yɛrɛ ma
ko o kɛra yɔrɔ ye bi yɔrɔ min ni a bɔra échangeur la ka kɛ a dantɔgɔla so a dantɔgɔla kɛyɔrɔ a dantɔgɔla bureau ka da kan ko sonbaw o de bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in sanfɛ nin waati in na hali su yɛrɛ ta la tugun tilegan dere fɛ ko binganni waleya bɛ kɛ Sogonikɔ échangeur in sanfɛ ni dun ye Sogonikɔ échangeur lajɛ k'a ni 7e arrondissement u ma ɲa ɲɔgɔn na wa ni protection civile yɛrɛ ko si ma ɲa ɲɔgɔn na o sigilen bɛ ka ɲɔgɔn lajɛ o de la o sera 7e arrondissement polisi ɲɛmaaw ma yali nin ko kɛra kɛcogo jumɛn na ale dun y'a jira k'a fɔ ko o dun bɛ wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen na walasa nin n'a ɲɔgɔnnaw kana kɛ o kunnafonidilaw jiginna ka taa lajɛ o taara sɔrɔ so dɔw bɛ échangeur sanfɛ hali tilegan dere fɛ u b'u makoɲɛfɛnw kɛ yen u b'u ka droguw min o yɔrɔ kofɔlenw la taximan minnu fana bɛ n'olu bɛ girinkajɔ kɛ tile fɛ olu fana tile sumayɔrɔ don an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko nin yɔrɔ kɛlen bɛ siranna yɔrɔba ye wa kunnafonidilaw jiginna kununko ka taa a lajɛ Tchadikaw fɛ yen Mahamadu Idris Debi ale taara Nizeriya ka taa kuma Muhammadu Buhari fɛ ka da kan ko jamana u taala ye ɲɔgɔn ye o Muhammadu Buhari y'a jira k'a fɔ ale den min don k'a dalen don a la kosɛbɛ wa ko a kana tamaki fiyewu fɛn fɛn bɛ a hakili la a kana n'ale se fɛn fɛn ye ko a b'o kɛ Mahamadu Idris Debi ye o Nizeriya kelen na Muhammadu Buhari o buramuso a yɛrɛla k'a fɔ siga kelen b'o ma kosɛbɛ k'o ye nafolo dɔ yuruguyurugu a bɛ t'i jɔ $60 ani $7 bɔɲɔgɔnko wari la k'o ye nafolo camanba ye wa ko o yera a nɔ na k'a jira k'a fɔ ko Muhammadu Buhari buramuso ko a nɔ yera yuruguyurugu olu la kanubaga an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo k'a waliman dɔn k'a fɔ a ye n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna ma ni kunnafoni kelen kelen ka sini sɔgɔma yanni sigida kunnafoni bɛ yen sini n'Ala sɔnna ma o la an bɛ ɲɔgɔn bila aw kan bɛn hakɛto b'a la salamu aleykum